minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma u bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kisa jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. Kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection. Au-delà, sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone be do fara o de kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne crédit la Fonteni ani kurantige ka fura soro ola afo Emicom SRL ya sai ka sigi yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na
an filɛbaaw an'an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye min ye juye kalo ale tile 16 ye bi ye san 2026 sɔgɔma in na an bɛna n'an da don wolomasiri taba ka wulikajɔ o min bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anifisikaw fɛ yen min ye colonel major Karim Dam Traoré ye ale taara kɛnɛ kan ka taa anifisi dugu kɔnɔna lajɛ maa minnu joginna Gawokaw fɛ yen n'olu ka furakɛli kɛ a y'i ɲɛda olu fana kan tajiko o ta nasira fɛ tumutukaw ko k'olu ka tajiko bɛ ka nɔgɔya dɔɔni sɔngɔw olu bɛ ka jigin sabula taji bɛ ka sɔrɔ kiiri bunakun ka kɛ ni chambre criminelle bɛ cour d'appel la an ye kibaruya ye k'a yira sa k'a fɔ ko Adama Ben Jara n'an b'a wele Ben le cerveau min ye Mohamed Yusuf Bacile Rasbach ka taa se Dawuda Konate ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ kiiriw la kiiri minnu kan ka sigi sen kan chambre criminelle ale ka nin kiiritigɛ min bɛ sen na nin waati in na n'o y'a sɔrɔ SC directeur ale ye kuma ta kunungo Babu a ti bi tabara kosɛbɛ kunungo cour d'appel ale chambre criminelle kɛnɛ kɔnɔna na ninnu kɔni ta fana don min na sigi sen kan u ka nin sigi o sen fɛ maa 6 ɲɔgɔnko ka bɔ Burkinakaw fɛ sirabaka kasara kɛra olu sata ye 84 ɲɔgɔnko olu sɛbɛkɔrɔ joginna Baɲangara ale marabolo kɔnɔna na an na tila ka an da don la 36 o ta gɛlɛyara kosɛbɛ camion dɔ de kɔni taari da kɛrɛ kan kabini araba tɛmɛnen tarata tɛmɛnen Baɲangara marabolo kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw ayiwa ko nɔgɔ ko dɛ nɔgɔ ti ka ye wa sanji fana sumayara kɔkan kibaru o bɛ taa n'an ye Iran ni États-Unis olu ka fɔɲɔgɔnkɔ la kunungo surɔ min ye coupe du monde ye a janjo jara kosɛbɛ Lionel Messi ale ni Argentine na 2-1 min ye Messi ye nin bɛna k'a ka final 2nan ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ san 2022 tɛmɛnen kɔfɛ ani ɲinan san janjo bɛna jɛ o la u ni Espagne wa karido o jaabi o na sɔrɔ nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na. Bamananw ko dugubila ka fisa laada wuli ye alamisa o alamisa an bɛ kuma d'aw ma n'a ka di i ye i b'i ja bila ka na n'a ka di i ye i b'i kumakan bila ka na sɔgɔmada in na ka bɔ Segukaw fɛ ka kɛ ni tajiko kuma gɛlɛya ye Kulubalikɛ ale ye a ka ja bila ka na ja min ni an y'a sɔrɔ an ka jɛ k'a lamɛn Segu tajiko gɛlɛya a ko yɛrɛ bɛ cogo di an ka kuma ta Segukaw yɛrɛ da ko la. Gɛlɛya min Segu ka bi n'o essence ko ye an se min an b'o kɛ. Bon an bɛ problème min na bi jamana bɛ cogo min na bi bɛɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ min kɛ la mais mɔgɔ tɛ se ka ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛtigi kan ni ko ko n'a kɛra n'i b'a fɛ k'a ɲɛ dɔn i bɛ s'a tigiw ma parce que vraiment don dɔ la i bɛ yɛlɛ réseau sanfɛ i bɛ yɛrɛ ɲininka k'i bɛ problème min kɔnɔ k'o de don wa ou bien dɔ wɛrɛ de don vraiment parce que tiɲɛ don gɛlɛya bɛ yan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya bɛ se kɔnɔ mais a bɛ se kɔnɔ ɲɛ jumɛn ma seko de b'o dɔn mais ne k'i sigi jamana wɛrɛ la k'e b'a fɔ i b'a sɔrɔ i b'a la ka fɛn min fɔ k'o ye tiɲɛ mais est ce que i b'a la ka fɔ forme min na o forme de don. o t'anw ka seko yɛrɛ ye sa. o de ye problème ye u bɛ se k'a fɔ ten ni fɛn don mais i b'a dɔn k'a fɔ ni m'a la ka min yɛrɛ fɔ est ce que a yɛrɛ b'a dɔn a b'a la ka min fɔ souvent yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw wele k'a fɔ e ye min fɔ est ce que i b'a la ka min fɔ e b'a ɲɛdɔn i nana ɲɛɲini a tun bɛ se k'a fɔ ne sigi bɛ nin dugu in na dɔ de ye ne wele k'a fɔ ɲɛna n dana mɔgɔ don t'o tigi ɲininka est ce que a y'a fɔ wa a b'a fɔ ne sigi an ka gɛrɛ la dɔ y'a fɔ ne ɲɛna bon n y'a fɔ parce que hali ni ye kuma fɔ mɔgɔ 10 ye kɛnɛ kelen kan u b'a don ɲɔgɔn dɔw la kelen kelen a bɛ taa se laban ma waati a bɛ yɛlɛma. ayi mais hali kelen fila bɛɛ b'a yɛlɛma. voilà bon c'est pour cela ni mɔgɔw gɛlɛya ti diɲɛ kɔnɔ bi ye kanu tigɛ mais gɛlɛya mana na an bɛ jɛ an b'a kun ɲɔgɔn fɛ mais fɛn dɔ b'a la ka fɔ Segu la bi o tɛ tiɲɛ. waati dɔ tun kɛra la ne yɛrɛ ye essence ta 5000 par litre bon adamaden mana kɛ cogo cogo mɔgɔ terejugu bɛ yen waati min na ni nani sumayara minnu b'a confisquer k'a bila so kɔnɔ olu bɔ na olu tɛ essence feerelaw ye olu nka fɛn bɛ n bolo i mago b'a la n b'a d'i ma da min ka di ye olu ni essence feere tigɛ olu ye zone de ye parce que u dogolen don ni faamaw y'u b'o minɛ u yɛrɛ siran yɛrɛ k'a feere mɔgɔ dɔ ma waati dɔ pour que i bolo bɛ da essence kan mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 bɛ don n'u cɛ min yɛrɛ b'a feere t'o tigi ye
bon tɛ ka fɔ essence feerela o bon n'i y'o ta k'a fɔ ko essence b'a la feere Segu nin dɔn in na tiɲɛ don mais a b'a la feere a la cogo jumɛn bon an bɛ yɔrɔ min na bi n'an tora tan nɔ dans 2 semaines ne bɛ se k'a fɔ a bɛ nɔgɔya parce que mɔgɔw kun ja wulilen don mɔgɔw hakili b'a la sigi bi buteli b'a la k'a di fan bɛɛ fɛ bon i b'a ye fan bɛɛ fɛ mɔgɔw b'a la k'a di mɔgɔw ja wuli mɔgɔw b'a san a bɛ mɔgɔ caman bolo i ka so kɔnɔ dɛ hali mɔgɔ caman b'a la ka taa san a b'u bolo so kɔnɔ mɔgɔ hakili la de k'a bɛna gɛlɛya tuguni parce que o ɲɔgɔnnaw kɛra o ja wuli de bɛ yen n'o tɛ bi n'i ye circulation lajɛ mɔgɔw b'a la ka circuler essence mɔgɔw bolo wa bɛɛ b'a la ka sɔrɔ 250 ni 50. Cani b'a ye 300 yɛrɛ. 300 yɛrɛ 300 yɛrɛ ne mɔgɔ buteli na dɛ 300 ye mɔgɔ minnu b'a la ka feere dugu kɛ n'o tɛ station na 170 station na ne yɛrɛ b'a ta la ni essence nana mais souvent station bɛɛ de b'a fɛ k'a ta ye aramu jɛya bon ni wari b'i kun i bɛ taa ta 250 ni 50 i b'i ka course kɛ n b'a gɛlɛya fɔlɔ an bɛ musa ta car demi 100 a cayalen mais bi min na min kun 100 ta u b'a fɔ k'ale ka 20 litres ta bi bon a bɛ kɛ cogo jumɛn mais fo ka 20 litres dɛsɛ bon min bɛna ni essence ye ale bɛna n'a ye pour que ale ka essence ka marcher bon n'a kɛra n'ale nana a bɛ kalo 2 kalo 3 a tɛ marcher bon n'a kɛra sisan ale bɛna ni min o bɛ ban o don kelen bon finalement wariko de don min bɛ taa ta kana o fana b'a ka position na an t'o ka position na o bon o b'a ta ni wari min o b'o dɔn o b'a ta cogo min o b'o dɔn est ce que essence a solution bɛɛ ma falen wa a nana cogo o falen na a san cogo o falen na a juru don cogo o falen na o bɛɛ gɛlɛya de bɛna a kɔnɔna na o pour sisan ni kelen bɔ fo Côte d'Ivoire ka na yan mais bi ni sira min a bɛna kɔba de la drone de bɛna n'a ye hélico de bɛna n'a ye militaire de bɛna n'a ye bon a position min falen o gɛlɛya bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛla la o gɛlɛya an bɛ jɛ an b'a kun ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔnɔ parce que an b'a dɔn jugu dɔw de d'an man ye k'u b'an bala a la o tɛ yan dɔrɔn ye a kun kɛra waati dɔ diɲɛ fan dɔ fɛ diɲɛ bɛɛ y'o santé parce que dɔw y'a ka yɔrɔ tigɛ ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ yen bɛɛ y'a santé ɔ n'a kɛra o na an b'a santé o diyagoya kɛ o tɛ tɛnɛjuguya o mais fɛn dɔ b'a la fɔ Segu la an ka tiɲɛ fɔ o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ parce que adamaden caman b'a la k'i sigi arajo kɔfɛ k'i ka téléphone kɔfɛ ka fɛn dɔ fɔ n'a fɔra k'i ka taa tribunal la k'i ka taa justifier i bɛ problème sɔrɔ dɛ parce que fɛn dɔ bɛ n'o taara sira dɔ fɛ a kan ka taa laban sira dɔ fɛ bon n'i y'a ye ma taa laban o sira fɛ o kɔnɔ fɛn min sira min fɛ o kun don sira de o kɔnɔ minnu b'a la ka fɔ an b'a fɔ mɔgɔw ka sabali u kana mɔgɔw paniquer parce que mun na an bɛ nin fɔ an balima minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la don dɔ u b'u wele u tɛ se ka sunɔgɔ tiɲɛ don a bɛ gɛlɛya a ka gɛlɛn hali ale bɛ yɔrɔ min na a ka gɛlɛn jamana si tɛ ka gɛlɛya ma kɛ yɔrɔ min na bon n'a ka gɛlɛn mais bi a kun y'i ɲɛ na mais bi a bɛ fan bɛɛ fɛ bɛɛ b'a ye ɲɛ na bon an b'a fɔ bi ko alihamudulilayi arabil alamin mɔgɔw k'u hakili sigi fɛn dɔ b'a la ta k'a fɔ a tigilamɔgɔ t'a fɔ ɲɛni kama n'i b'a k'a fɔ ɲɛni kama solution min b'i bolo bɔ i k'o di k'a fɔ a ni gɛlɛya b'a kɔnɔ a ye nin solution fara kɛ ou bien i kana fɔ a sun kɔrɔ ka n'a ta sun kɔrɔ k'a dɔn min bɛ yen ka t'o fɔ mais k'i sigi i kɛra kɔfɛ vi ɲini na k'a fɔ Segu bilama Segu bɛ taa Segu b'a fɛ ka fanga dafiri Segu b'a la ka kɛ tan Segu mɔgɔ jumɛn b'a la k'o kɛ jagomanjago tɛ fan bɛɛ fɛ wa maa terijugu tɛ fan bɛɛ fɛ wa zo tɛ fan bɛɛ fɛ wa mɔgɔ bɛ se ka zo bali k'a ta ka baara kɛ ni minɛbaw tɛ wa bon n'o tɛ b'a la ka min fɔ Segu kan en réalité o tɛ tiɲɛ station ti Segu plus officiel site ko ye 300 ye ko Segu bɛnna ko 300 tɛ yen n'i y'a ye ka feere 300 250 sanfɛ o ye mɔgɔ min b'a la ka terijuguya kɛ ani mɔgɔ min b'a san n'o ko ko an m'a sɔrɔ ou bien sɛnɛ bɛ mɔgɔ min na n'o ko mɛ nin sa tɛ ka tɛmɛ n'o tɛ bi bi ni mɔgɔ bɛ sanse la au moins a gɛlɛyalen 250 i b'a sɔrɔ i bɛ se ka retard de ta ka da ko na cogoya kan bon ne bɛ se ka kunjɛ kuma min fɔ o ye faamaw k'a lajɛ ni ko nana a ye nɔgɔya min don a kɔnɔ a ye gɛlɛya min don a kɔnɔ ko min nana fiɲɛ min b'a kɔnɔ an b'o fiɲɛ dilan cogo min o kana se ka dusu ta ten ka ko dɔw bɔ ko dɔw la cogo dɔw la parce que b'a la ko in y'an nafa dɔn bi bi in na buntelini a ye mɔgɔ caman hakili sigi non ni ko taa station fili la i bɛ se ka moto ba 2 ba 3 ye bon bi tɛ segu yan mais mun y'o kɛ parce que buntelini b'a la k'a di bon k'a lajɛ ko fiɲɛ tɛ ban adamaden ko de don ni fiɲɛ min b'a kɔnɔ ka mɔgɔw hakili la o bɛ dilan cogo jumɛn an ka jan k'o dilan ani mɔgɔ minnu b'a ta buntelini na fana ka taa bɔ k'a feere k'a lajɛ ka dɔ bɔ a la k'a mara an b'a dɔn ɲɛmɔgɔw fana b'a la k'o kɛlɛ kɛ fana faamaw fana ka fariw ka k'o kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ min minɛn'o na o kan ka ɲangi n'o baaraw kɛra n b'a dɔn an tɛ 2 semaines kɛ a bɛ nɔgɔya mais n'u girinna ka ta kuma dɔw fɛ ka ko dɔw bɔ a la ni buteli jɔra bi walahi an tɛ 2 semaines kɛ an bɛ segin kɔrɔlen la an bɛ se seli litre sa 5 000 parce que sanji ye fɛn min ye tasuma de don i b'a san a bɛ jeni dɛ tamaw don fɛn fɛn na o mɛn man di dɛ bon o tɛ fɛn ye k'a fɔ ko fɛn min mara ka bin bon nka n'a a bɛ sɔrɔ don o don i b'i ka bolita sɔrɔ i hakili bɛ sigi parce que a marali man di mɔgɔ si ka so kɔnɔ jawuli de b'a kɛ an b'o ɲini u fɛ o k'o kɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna n'an bɛ sɛgɛn kɔnɔna na waati min na
an ka jan an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ne yɛrɛ filɛ nin ne ni mɔgɔ bɛɛ la wallahi hali ni dimi de bɛ ne kun i b'a la moto kolokolo ne bɛ sanse bɔ n ka k'e kun bon an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ gɛlɛya kɔnɔna na ni gɛlɛya tɛmɛna kanu de bɛ na parce que a mɔgɔ min ye dɛmɛ e t'a dɔn a tɛ e dɔn a ye bɛna dɔn o diyara ale ye a yɛrɛ b'a fɔ fo ale k'o ɲɔgɔnna kɛ n'a sera mɔgɔ 10 ma a bɛ mɔnɔ ka se mɔgɔ 40 ma n'a sera mɔgɔ 40 ma mɔnɔ bɛ bɔ finalement ma ni ɲɔgɔn ɲa juguya bɛ bɛn ni juguya bɛnna setanɛ ye malo an ka jamana in dɔrɔn de y'an ta ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana kolo suma ala ka jamana basigi ni gɛlɛya min filɛ nin ye kuranɛ ko ten ko innama al usri yusra innama al usri yusra comme ala ye diɲɛ da ni ye gɛlɛya ye nɔgɔya de b'a kɛrɛfɛ o ye tiɲɛ ye bon gɛlɛya ni bɛ nɔgɔya ja don mɔgɔ la parce que n'i ma gɛlɛya kɛ i tɛ nɔgɔya yɛrɛ ja dɔn o ye ta ye mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ yen nɔ ko kɔngɔ min minɛ i tɛ dumuni ja dɔn i m'a faamu bon ni gɛlɛya in nana dɛ i bɛ ala tanu ka da gɛlɛya in kan dɛ ala bɛna ni nɔgɔya min o bɛ fɛ mais ne ko k'a ka kɛ nɔgɔya bada bada finalement n bɛna wuli ka gɛlɛya de ɲini i t'a sɔrɔ o ye tiɲɛ o kɔnɔ gɛlɛya min nɔ an y'a minɛ ni ala ye k'a ta ni ala ye nɔgɔya min minɛ ala k'o jira n na o k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka jamana kolo suma ka jamana basigi k'a kisi jogo tɔɔrɔ voilà n ka foli fala ye n'an bɔra segu an bɛna sɔngɔ ko volume ko min ye sɔngɔ ni volume bɛ se ka bɛrɛ bɛn cogo di sannikɛlaw ma dimi telefonitigiw ka tɔnɔ sɔrɔ fala ye mali kɔnɔ n'a ka di i b'a fɔ diɲɛ fantan naani bɛ fɛ fala ye fɛn kelen min wari t'i jɔ fiyewu o ye bɔlɔlɔ sanfɛla baara ye nka a tɛ taa mun kɔ o ye musaka bɔ ye n'i ye mali bɔlɔlɔ sira ta k'a lajɛ fala ye maa maa bɛ baara k'a kan ko ka tɔnɔ ɲini ka tɔnɔ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmaaw ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan n'u b'a wele ko AMRTP fala ye n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ se dɔ tun tɛ AMRTP ye fala ye bi bi in na ala y'o nɔgɔya u ye maa si tɛ bi ko telefɔni dilanyɔrɔ b'i bolo telefɔni kɛyɔrɔ b'i bolo walima k'i ye telefonitigi ye Orange Malitel Telecel fala ye ko Orange tɛ min ka maa wele t'a da dɔn AMRTP tɛ maa min ka maa wele t'a da dɔn i ka musaka sɔrɔta a t'a da dɔn i bɛ min kɛ a t'a ɲɛ dɔn hali min ye sama ninnu ni wewiw ye fala ye bi bi in na an ka sɛbɛnw lajɛlenw na san 2022 AMRTP y'o minɛn sɔrɔ fala ye k'a sigi juraw minnu filɛ nin ye n'o ye Orange Mali ni Telecel ni Move ye fala ye u bɛɛ ka sariya minnu bɛ yen sɛbɛn minnu dilen u ma k'u ka baara kɛ Mali jamana kɔnɔna na a b'u yamaruya u k'a to AMRTP ko o sɛgɛsɛgɛli in kɛ fala ye jɛkulu kelen min bɛ yen n'o fana bɛ se ka AMRTP dɛmɛ a baara la o ye sɔrɔ minisiriso ye sabula min ye musaka min bɛ taa impôt ko ta nasira fɛ olu b'o jate bɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ani nin baarakɛyɔrɔ ninnu taw ye kelen ye nka nin waati laban in na an nana ye k'a fɔ Mali jamana kɔnɔna na telefɔniso 3 de bɛ fala ye Malitel n'o o yɛlɛmana ka kɛ Move Africa Mali ye Orange Mali ale min denwuli tɔgɔ tun kɛra Icatel ye ani Atel aw b'a fɔ ma ko Telecel n'o da jagokɛ tɔgɔ yɛrɛ Atel de ye fala nin 3 bɛɛ lajɛlen la hali ni maa min tɛ zonzan fɛ a fɔ a tulo fara kanu ka jan fanga min bɛ Orange la bi se min b'a ye bi minɛn min b'a bolo bi ani tɔn si tɛ se ka sanga n bɛna misali ni kunkurunin d'i ma fala ye an bɛ wari mun sara n'an b'a fɔ o ma ko fonds de soutien misali don dɛ n'o y'a sɔrɔ tɔw bɛ dɔrɔmɛ 20 na k'a daminɛ tile bɔ waati ni sisan cɛ i b'a sɔrɔ Orange kelen bɛ 200 la wa hali Orange ni Malitel ni ɲɔgɔn cɛ fala ye u bɛ mɔgɔ min bɛ telefɔni ci ani telefɔni bɛ ci ka taa jamana minnu na kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen kiimɛli minɛn bɛ AMRTP kɔnɔna na bi fala ye waati dɔw la a bɛ fɔ an ɲɛna ko Côte d'Ivoire de telefɔni ci ka ca kosɛbɛ waati dɔw la a bɛ fɔ an ɲɛna ko Burkina de ta ka ca nka kɔkan jamanaw na Maliyɛn bɛ telefɔni ci yɔrɔ min na ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ ka fala ye o ye Faransi ye wa min ye wari di fana na jamana tɛ yen min bɛ musaka min don Maliyɛn mun bɛ musaka min don n'a ka ca ni Faransi ta ye nka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ bi AMRTP bolo fala ye ala barika la tile fila laban in na mun nana ni mankan ye juin kalo tile 11
Orange Mali ale de fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan ko volume ka ɲi fala ye. Volume ka ɲi o y'a sɔrɔ maa kumunenw bɛ fala ye minnu nisɔndiyalen tɛ fiyewu olu fana ko volume man ɲi. Nin baara min kɛra Orange fɛ fala ye u y'a kɛ yaasa ka se ka sɔngɔw bɛɛ bɛrɛ la n'o y'a sɔrɔ 45 giga i bɛ se k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ min ye musaka wɛrɛ i ma o bɔ k'a sɔrɔ i ma degun sɔrɔ nka min ye Orange Mali ye a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɔnɔna fala ye a ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan dɔrɔmɛ 15 yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u fana bɛ se ka maaw dɛmɛ cogo min na 15 min fɔlen filɛ nin ye fala ye i b'a dɔn bi k'a fɔ ni kun fɔlɔ an b'a fɔ sa ko n ka téléphone taara messagerie kan a donna ta a bɔra ta sisan ni téléphone kura b'i bolo ni e yɛrɛ m'a yamaruya olu tɛ se k'o kɛ tuguni nka n ye min lakɔlɔsi ko in na fala ye fɛn caman ka d'a ye nka a se t'an ka mɔgɔw ye bi dɛ a se tɛ Orange ye a se tɛ Malitel ye o de la n'a b'a fɔ ko bonus a tɛ se ka tɛmɛ 200% kan mun na i b'a dɔn n'u y'a tɛmɛ o kan olu yɛrɛ ka minɛnw bi jɔ techniciens ko fɛn min filɛ sen na nin ye maaw b'u jo fɛ hakɛ ɲinina a b'a fɔ a ka lafiya de nka an k'a dɔn k'a fɔ ko Orange fana ye jura de ye fala ye a bɛ feere de kɛ a bɛ tɔnɔ de ɲini baarakɛlaw de b'a bolo jamana fana bɛ hakɛw de ɲini a fɛ san kɔnɔna na a k'o ɲini ka di jamana ma maa minnu sigilen don o kama olu ma kiiri ni wɔyɔ ta ka ɲɛsin Orange ma dɛ anw de ko ayi an ma wasa n ko volume man ɲi volume man ɲi fana Orange yɛrɛ m'a fɔ k'u jo tɛ ka fala ye a ko de fɛn caman bɛ bi a kɛli ka di olu yɛrɛ ye koyi nka a tɛ taa yɛlɛma belebelebaw de kɔ yɛlɛma minnu b'a to hali jate min bɛ kɛ ni machine minnu ye olu yɛrɛ kan k'o bɛɛ lajɛlen falen o la sa fɛɛrɛ min ni dabali bɛ se ka sɔrɔ Orange yɛrɛ ka fɔla bi o ye k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na fala ye olu ye yɛlɛma min kɛ ni volume ko in ye nin y'u se ye fɔlɔ nka don nataw la yɛlɛmaw bɛna kɛ Orange kelen tɛ fala ye Move Telecom wa Move Africa ale fana n'i y'a ka tunɔkantunɔw jateminɛ fala ye an hakili bɛ min na a tɛ s'a kɔrɔ dɛ an tɛ k'a fɔ k'an k'an ka puces bɔ ko ka yɛlɛma yan n'an yɛlɛmana u bɛ jɔ u tɛ se a minɛn t'u bolo a maaw tɛ yen a sow tɛ yen a labɛn tɛ yen wa min bɛ ka ɲini Orange fɛ f'a fana ka labɛn kura de kɛ ka yɔrɔ kuraw jɔ wa n'a tor'o la fala ye forokoni bɛ to a dogi sira la dɛ maaw na gɛn ka bɔ baara la sɔrɔ tɛna na labɔli kɛ jamana ka hakɛ min b'u bolo tɛna se ka o sɔrɔ k'o d'u ma nin waati in na fɔlɔ nka f'a ka kɛ ni labɛn ye o de la n'i ye bɔlɔlɔ sira ta k'a lajɛ kiimɛli ni fɛn caman bɛ yen an b'a ɲini nka an k'a dɔn k'a faamu a baaraw tɛ taa min kɔ fala ye hali n'an ko sisan k'an bɛ jani so in yɛlɛma k'a kɛ studio kura ye an na taa musakanin ɲini ka na fɔlɔ dɛ an na baara jɔ ka baara yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ fɔlɔ dɛ o gɛlɛyaw n'o degun de don n'o tɛ bi na baara minnu bɛ senna yɛrɛ AMRTP yɛrɛ kɔnɔna na fala ye a yɛlɛmaw bɛna na dɔɔni dɔɔni don nataw la nka an ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ Orange fala ye a sen bɛ dingɛba la han Mali balontan ko la bi fala ye e ko bɛrɛ bɛ Orange jɛ miliyari 1 na de gintanba jumɛn bɛ kɛ yen n'u t'u niyɔrɔ bɔ k'a di koba jumɛn bɛ kɛ bi ko n'u t'u niyɔrɔ bɔ k'a di fala ye waati dɔ la a nana gɛlɛya jamana kɔnɔ n b'o yɔrɔ to yen parce que o ye gundoba ye an k'an baw kunna n'o tɛ musaka a sɔrɔ yɔrɔ teliman bi jamana kɔnɔ fala ye téléphone tigiw don dɛ a t'i jɔ a t'i bila ne tɛ dumuni kɛ nka n ka téléphone tɛ faga n ka moto tɛ bouger nka n ka téléphone tɛ faga n man kɛnɛ n bɛ téléphone sanfɛ n taara dugu la fɛn o fɛn n b'a bɛɛ kɛ ni téléphone ye bi hali wave mun filɛ nin ye fala ye wave ninnu bɛɛ lajɛlen ka jatew bɔnnen sɔɔni sabu nana sama mɔnɛ u bɛ n'o fana fara a kan u n'olu tigiw bɛna sigi ka kuma AMRTP n'olu tigiw kan ka sigi ka kuma n'i ma fili tile 2 in na wa yɛlɛmaba minnu fana bɛ yen fana a kana tiɲɛ don Orange fala ye an bɛɛ n'a karila ɲɔgɔn na a ne yɛrɛ dɔgɔninw bɛɛ gɛn ka bɔ baara la halisa olu b'u kunfɛ i hakili t'a la maa 100 ni maa 50 nka bi u bɛ ka min kɛ an k'o fana dɔn u ye an yɛrɛ dɔw de bɛ baara la ye maa minnu ka fɛnw b'a la bi maliyɛn de ka ca la ni bɛɛ lajɛlen ye hali kɔsa in na hakili la k'a fɔ min ye fɛɛrɛ kuraw ye u bɛ ka sigi furakɛliko ta nasira fɛ u ka fondation école wuli mana se tiɲɛ yɛrɛ la dɛ a man d'an ye dɛ fala ye
nka olu de ka girin bi ni tɔw ye laɲininikɛlaw wala u b'u jo fɛ parce que ŋuna bɛ ko disiba de la nka min ka ɲi bi n'o ye anw yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye AMRTP ka bɛɛ wele fala ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca dɛ Internersisi maaw u k'u wele association de consommateurs u k'u wele u ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi u ka to ka ɲɔgɔn ye baara minnu bɛ sen na u k'a yir'u la nin de bɛ yen n'o tɛ n'an wulila kuma o kuma n'an y'an ɲɛsin jɛgɛrɛjɛkulu ma ka wuli ka jɔ kɛ ka t'o fili k'o bɔ k'o bin an laban an bɛ kɛ baarakɛbali ye yan dɛ baara tɛ sɔrɔ min mana sɔrɔ n'an y'an ɲɛ tana kɛ olu ye a bɛ gɛlɛya dɛ nka n'an sɔnna ka kuma ka Internersisi wele ka consommateurs wele ka min ye Orange wele ka Malitel wele ka Telecel wele fala u ka n'u sigi waati ni waati karisa aw ko nin de se b'anw ye AMRTP ko cogo di e min ye jalatigɛba ye sabula tiga wɔrɔ ɲɔgɔn de fara ka ca tiɲɛ don wa tiɲɛ na sariya la u bɛ se ka nin kɛ sariya la u tɛ se ka nin kɛ Orange aw y'a lajɛ a ka nin fara aw boloda la nka bi an k'a to kuma ɲɔgɔnya ka na n'o tɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kuma nafa tɛna na k'a la quoi ne ye lakɔlɔsili dɔ kɛ fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko bi in na a bɛ ka jɔ sama la n'an m'an farati sama ka wari cita bɛna ninnu bɛɛ bati i ɲɛ bɛ togodala dugu la bi min tɛ ka taa sama fan fɛ sama kɛlen don ka fɛɛrɛ min fana sigi ekɔliden kunda ja ekɔliden fɛn fɛn mana taa o fana bɛ taa di a somɔgɔw de ma ye kɔnse n'olu taara kɔnse la sama fana bɛ k'o baara kɛ bi wa ka surunya maaw la maa minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ u ka wari yɛrɛ ka banki suma mɛn fiyewu sama bɛ o baara de la bi donc wari fɛn in fana ta na sira fɛ olu fana jɔyɔrɔ bɛ ka bonya nin bɛɛ la AMRTP ka bɔ k'i bila i waragolo la fala ye a ye na an ka jɛ an ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan fo kana kɛ maa si kɔ bɛɛ ka wele parce que hali maaw filɛ nin minnu bɛ kuma na nin ye ta fala ye est ce que n'u welela u fɛla fana tɛna na dɔn miiriya min bɛ u la tɛna na dɔn wa baara kan ka kɛ cogo min fɛ u tɛna na dɔn wa o ye anw ka hakilina n'anw ka faamuya cogo ye nka n bɛ min f'i ɲɛna jago kun ye tɔnɔ ko ye dɛ jago a kun ye tɔnɔ ko ye ninnu bɛna na jagokɛlaw de don u bɛ tɔnɔ ɲini de la ala ka hakili ɲuman d'an ma. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ka taa se Sikaso ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala ye an bɛ taa cour d'appel la cour d'appel ale fana ka chambre criminelle baara daminɛna kiiri minnu bɛ taa ale fɛ i b'o dɔn wa n girila duguma ma jɛn n'a ye n ye weleli kɛ sanfɛ
nga kiiri kɛrɛnkɛrɛnnenw fana olu bɛ se ka olu dɔw sigi k'a kɛ mɔgɔw ka jɔyɔrɔ ko i n'a fɔ minisiri kɔrɔw ni jɔyɔrɔbatigi kɔrɔw olu bɛ se k'o kiiriw olu baaraw fana kɛ u filɛ sigi min na nin ye fala ye sɛbɛn ka ca ye dɛ n'i taara kogo ka ye a sɛbɛnnen don vururu minnu ka bon minnu ka dɔgɔ kunun ko an munumunu salotɔ an y'an ka maaw tɔgɔ ye ha fala ye an bɛ dugawu kɛ ala ka a don yira an na nin fana ka kɛ sababu ɲuman ye u ka segin ka na so maa jumɛnw don Adama Ben Jara Ben le cerveau yɛrɛwolo debu c'est le rempart olu ka coordinateur ye ale ye Mohamed Yusuf Bachi la Rasbach ale ye kunnafoni dila ye ale fana ka sɛbɛnw bɛ a la min ye commandant Dawuda Konate i b'a dɔn k'a fɔ sapeur kasobon kɔlɔsibaw olu ka syndicat o secrétaire général ye ale ye ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ fala ye k'u ka kiiriw olu dɔgɔdalen don utu kalo in ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ben le cerveau ye nin kalo in tile 27 fala ye Ben le cerveau ale ka kiiri bi kɛ Rasbach ta bɛ sɔn ka daminɛ utukalo tile 3 ka taa se utukalo tile 10 ma sabula minnu b'olu kɔnɔna na a tɔgɔ sɛbɛnnen don o de la mɔgɔ t'a dɔn ni u bɛna n'a ta utukalo tile 3 nka a kɔni bɛ k'a daminɛ utukalo tile 3 ka taa bila utukalo tile 10 na Rasbach ka kiiri bɛ kɛ o kɔnɔna na ale ni Dawuda olu b'o o k'u kɔnɔ nka Ben le cerveau ta o ye juillet kalo tile 27 ye nin kalo in donc min ye kiiritigɛlaw ye u kɔni kɛlen don k'a dulon ye a bɛ fɔ o ma ko rôle kiiri mun kan ka kɛ sabula kiiri foyi tɛ kɛ n'a tɛ dulon kiiritigɛso da la a bɛ yen donc bɛɛ bɛ se k'a ye Bamakɔ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a don yira an bɛɛ lajɛlen na Baɲangarakaw fɛ yen Sarabaka kasara jugumanba de kɛra fala ye maa 7 o de ni tora la maa 84 olu sɛbɛkɔrɔ joginna olu joginna min ye 36 ye olu ta jugara kosɛbɛ waleya in kɛra siraba min kan sa an b'a fɔ ma sa ko route du poisson mandoli ka bɔ mangolitikaw fɛ ka na songobiyakaw olu fɛ yen camion ba dɔ sa ale falen maanifin ni balo ni nda si dɔ la fala ye o de bɔra korokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ka n'i da disi ka n da ye mɔbili in binnen min ye maa 87 a yera k'a fɔ ko olu joginna 44 ka se 45 ma olu taara ka taa Somini Dolo tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso la 7 o fatura kibaruya in dilen sa min ye Baɲangara yɛrɛ marakafo maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ gouverneur ale ka conseil aux affaires financières u b'a fɔ ma ko KF n'o ye Isaka Sise ale taara kɛnɛ k'a nɔgɔnin fɛ dɔgɔtɔrɔso maaw Baɲangara dɔgɔtɔrɔso maaw fana tun bɛ yen u ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ tuma min ka sɔrɔ ka taa sa Ouédraogola ka du kɔnɔ sabula Burkinakaw olu de ka ca a la sangafo taara kɛ olu ye Baɲangara kin 3nan kɔnɔna na janajaw ka sɔrɔ ka o kɛnɛ sigi min ye gouverneur n'a ka maaw ye gouverneur ka cidenw ye u ye ɲɛfɔli kɛ olu fana ɲɛna colonel Jango Keita ni ale protection civile maa ye ka taa se brigade min bɛ n'o brigade territoriale min bɛ n'o bɛ gendarmerie tɔgɔ la olu fana o fana ɲɛmaa fana tun bɛ kɛnɛ k'a ye fala ye sous-lieutenant Mamadu Dumbuya ninnu bɛɛ lajɛlen ye accident in wuli ka jɔ kɛ ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan gouverneur ka conseil KF n'o ye Isaka Sise a ye tanuni kɛ ka bonyamasegin kɛ ka tila ka min ye sangafo fana kɛ gouvernement tɔgɔ la k'a kɛ Baɲangara bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka se Ouédraogolakaw ka du ma a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko bi bi in na kɔni ko Mali ni Burukina bɛɛ lajɛlen ye kelen sabula AES kɔnɔna na baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ lajɛlen na dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ sa n'o olu ye Médecins Sans Frontières ye fala ye olu fana y'u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma yaasa degun ale ni maa minnu joginna olu bɛ se ka taa ba la cogo min na toona nin waleya in de kɛra Baɲangarakaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni dilen min ye Mali ɲɛmaaw ye u ma sigi u ye wuli ka jɔ boloda fa bɛɛ lajɛlen fɛ ani dɔgɔtɔrɔlakaw yaasa ninnu bɛ se ka magɛn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ACR maaw olu fana y'u dɛmɛ a baara kɔnɔna na ani u dɛmɛbaga jɛkulu wolomasiri tabaw ka dagatigi sa Elize Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na Kekorokaw fɛ Buguni marabolo la gosili belebele u y'o kɛ ka sanga n'u ka sanga kibaruya sɔrɔlenw ye min ye jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko Bamacɔri n'u ka wale kaba caman kɔni n'u bolominɛw u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni yen fanw fɛ minɛn minnu tun b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'o ye olu fana caman nɔɔni na dɔw y'a lajɛ k'u bɛ 5 don fiɲɛ na fala ye ka taa dɔnbakaw fɛ ani Murila o ye sanubɔyɔrɔ kɔrɔw ye u ye dogoli min kɛ sa 10 u y'o fa olu la u ɲɛ dara olu su kan tɔ minnu bɛ yen olu ka minɛnw kɔni caman ɲɔɲɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri tun bɛ sen na ye a bɛ fɔ o ma ko ratissage yaasa ka se ka basigi la n'a marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Jean Elize Daw k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ sa basigi ni
cɛsiri ni sɔmi u ko k'u taalan ye yaasa wolomasiri taba bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ ka taa olu yɛrɛ kanu na Jean Élisée Daw ka communiqué filanan fala ye kunungo tile kɔnɔ a y'a yira sa ko armée wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tenza Waten ale ni Anefis marabolo la wulikajɔ in a y'a to sa min ye pankuru ye ale kɔni ye gosili belebeleba kɛ gosili ale dugumamaw fana ye wulikajɔ kɛ a y'a yira sa ko min ye Bamajɔlen ni Jugawale kɛba minnu tun b'o yɔrɔ la u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la pewu Jean Élisée Daw ko sa ko min ye sɔrɔdasiw ye ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la don o don maaw n'u bolo minɛ o lakanali la halisa Anefis dugu kelen kɔnɔna na kunungo min ye colonel major Karim Traoré n'ale dugukoloko ɲɛmaa ye Menaka Gao ale ni Kidal a ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa min ye Anefiskaw fɛ yen a selen ye a kunbɛra min ye wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu fɛ Risilakaw ka taa se Gacha ni MSA maaw ma u bɛɛ lajɛlen nana ka na min ye colonel major ale kunbɛn a kunbɛnlen kɔfɛ sa a ye kɛɲɛkandaw bɛɛ lajɛlen lajɛ k'an selegew bɛɛ lajɛlen k'olu lajɛ ka sɔrɔ ka tasibila kɛ sɔrɔdasi minnu binna olu kaburu kan bilasiralikan minnu bɛ yen ka se ka olu di k'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛndɛn ka na u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na labɛn minnu sabatilen na ni baara minnu kan ka kɛ don nataw la u ka faamuyali kɛ o la sɔrɔdasi ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa a ye sangafo kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura ma cɛsiri ni timinanja min kɛra k'a daminɛ juillet kalo tile 4 ka taa sa tile 9 ma min ye colonel Atayer n'a ka maaw fɛ Atayer Mayiga n'a ale yɛrɛ ye kɛlɛbolotigi ɲɛmaa ye Anefis kɔnɔna wolomasiri tabaw tɔgɔ la a y'u fo o la ko sabula binkɛriw ka u sera k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la o kɔfɛ tuguni u sera ka kɛlɛ mɔnɔbɔ fo ka se sɔrɔ kɛlɛ la ka tila ka don ni minɛn ye ko o ye cɛfarinya belebeleba ye armée ale ka tariku la k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la wulikajɔ ni cɛsiri wa olu yɛrɛ fana labɛnnen don hanfala ye min ye armée ye a ka pankuru minnu bɛ munumunu salo la sanfɛla la o waati de la sa olu taara gosili ninnu kɛ Atayer Mayiga ale n'a ka cɛdenw u y'a yira sa ko ni ŋɔni jaru ye kosɛbɛ nin bɛna na ninkura fiyɛw la sabula kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o wulila ka se u ma k'u galabu nin ka fisa olu yɛrɛ ma an'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma wa u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni u labɛnnen don su ani tile sa kalo 12 yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na baara tɔw ka tila ka olu bolodali olu daminɛ yan'o cɛ sa min ye colonel major Karim Traoré ye maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Anefis dugu kɔnɔna na a taara ɲɛ da olu ka Gao dɔgɔtɔrɔso la ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Gao kɛlɛ dagatigi yɛrɛ n'o ye colonel Ibrahim Samasa ye a n'o de ye baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye maa joginnenw ye sa u taara ka t'u ɲɛ da olu kan olu bilalen don yɔrɔ 2 la Gao kɔnɔna na fan fɔlɔ olu bɛ bugutufaya dɔ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye guwa kɛrɛnkɛrɛnnen dilannen ye tɔw olu bɛ dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna na a y'a yira la sa k'a fɔ ko min ye kabini kɛlɛ bɛ senna tuma min maa joginna fala k'u y'a bɛɛ ta ka na n'a ye a nɔgɔnin fɛ u y'u ka furakɛli daminɛ wa ko maa si joginnen tɛ yen min ka bana n'o bɛ se a ni ma fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa banabagatɔ ninnu bɛ se cogo min na ka furakɛ olu yɛrɛ banabagatɔw tɔgɔ la u y'a yira sa k'a fɔ k'u labɛnnen don kɛnɛya ma sabati fala bɛ wuli ka jɔ kɛ ka t'u ka jɔyɔrɔ ta wolomasiri tabaw ka gun kan min ye chef d'état major tɔgɔ la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa tɔgɔ la 500 o dir'u ma fala ye k'u k'o kɛ lemuruba sɔngɔ ye yaasa o ka fo u la baara fana dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa min bɛ yen Gao kɔnɔna na o yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni ka ko tali ba la ko teliyara sabula nin waati na minɛn bɛ olu yɛrɛ fana bolo furakɛli minɛnw bɛ yen min ye baara ye a ma sumaya don kelen da kelen wa maa si tɛ yen min ka jogini da n'o bɛ se a tigi ni ma k'o ye tare ko ninnu na o fana b'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée kɛlɛ taabolo ni kɛlɛ faamuyacogo kura ko o bɛɛ lajɛlen sinsinnen don u bolo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na sa ka taga min ye maison de la presse ale kɔnɔna na. Maison de la presse kɔnɔna na barosigi tun bɛ yen général brigade Kani Jabate wolomasiri tabaw ka maa mafalenba don fala ye jɔyɔrɔbaw a y'olu kɛ jamana kɔnɔ ale yɛrɛ y'i sigi sa k'a lajɛ ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fala ye a sera ka baara min kɛ maaninfinw dɛmɛliko la a n'a sera ka baara min kɛ a yɛrɛ ka cakɛdaw n'a ka jɔyɔrɔkow la a ye baɲumankɛ baara minnu kɛ ka tɛmɛ k'olu kɛ gafe ye k'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔdasi musow u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi an ka jamana kɔnɔ général de brigade musolakaw fɛ yen fɔlɔ fala ye ale de don n'o ye Kani ye a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la nin waati la wa a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a y'a yira sa k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya waati fala ye ale ye fɛn caman de ye hinɛ bɛ kɛ cogo min
maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min min ye degun mana maaw sɔrɔ i bɛ se ka magɛn k'o ye cogo min ka fara i ka sɔrɔsiya baara kan a y'a ye k'a fɔ ale ye o min kɛ a n'ale o baara min kɛ a ti ɲɛ fiyewu f'a ka kɛ gafe min bɛ to yen san ni san maaw fana bɛ se ka ta k'a lajɛ k'a fɔ ko jɔn ko ala muso dɔ tɛmɛna général tun don Mali armée kɔnɔ a ka généraliya ma bali baara foyi la a ma bali hinɛ baara la a ma bali dɛmɛ baara la wa a ma bali fana a ka sɔrɔsiya baara la a n'a ka furusosigi baaraw la an bɛ dugawu kɛ sa livre in ala ka a kalanko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Kiba Jalo ale de nana ni jaa ninnu ye kununko ka bɔ maison de la presse kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw ko k'u sigilen don ka nɔgɔ kɔnɔ fala ye nɔgɔ ko kɛlen don gɛlɛyaba ye bi sɛnɛkɛlaw bolo Mali sɛnɛkɛlaw fan caman fɛ yorosokaw fɛ yen min ye foro kɔni ye u y'u labɛn k'u bin ka ban kitakaw fana fɛ yen o kelen don sɛnɛkɛla caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ ka ye kitakaw fɛ yen sɛnɛkɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ni nɔgɔ mana nin waati in na min ye kɔɔri kɔni ye kuma tɛ o la wa nɔgɔ fana olu bolo hakɛ min kan ka na a kana nɔ waati la min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye minnu bɛ CMDT ka bolo kan u ko ko olu kɔni sigilen don ka engrais kɔnɔ u ka commune kɔnɔna na Kita commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi engrais ko gɛlɛya in olu yɛrɛ bolo CMDT a sumayara nin ko in fɛ sɛnɛkɛla wɛrɛ bɛ yen o y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma foyi sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ dɔw ye dɔɔnin sɔrɔ olu ko k'u ta ma labɔli kɛ taari 10 de bɛ ale bolo ale ma foyi sɔrɔ fɔlɔ kuma tɛ a k'a labɔ yɔrɔso fana o kelen don min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Kucala marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɔɔri sɛnɛna kelen kelenw olu ye dɔɔnin sɔrɔ fala ye nka jama fanba u sigilen don dɛ nka yen ta gɛlɛya bɛ ka kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya yorosokaw fɛ yen sanji fana sensumayalen don ka fara nɔgɔ yebaliya kan u ko nin bɛɛ lajɛlen ka kan min na a sera jamana ka taabolo falen fala ye u bɛ engrais sugu di maa minnu ma minnu bɛ nɔgɔ baaraw kɛ ka nɔgɔ feereliw kɛ ka nɔgɔ ta ka na d'u ma k'u k'a falen sango u ye nin gɛlɛya kelen sɔrɔ ɲinan fana u filɛ gɛlɛya kelen la nin ye samiyaji sɔrɔbaliya fana nana fara a kan Kita ale ni Bayangara min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira ye fana k'a fɔ ko in k'a gɛlɛyalen don a ka lajɛ ten sa gouvernement yɛrɛ ka wuli k'i jɔ fala ye ministre min bɛ sɛnɛkɛlaw ka ko kunna a kana kɛ munumunu salo ye ten dɛ a k'a dɔn k'a fɔ degun min bɛ bi jamana fan caman fɛ nɔgɔ ma se waati la wa mini min bɛ ka taa fana a tɛ ka labɔli kɛ Bayangarakaw fɛ yen an ye accident ko kuma min fɔ fala ye k'a kɛra janajaba de ye janaja min Bayangara bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Burukinakaw ma koyi u ka kin sabanan na sa Mandolikaw ni Paruka minnu bɛ yen Bayangara ni Banka sera ni ɲɔgɔn cɛ fala ye dugudenw de nana sa maa 5 fɔlɔ minnu n'olu su yera ka se ka olu kɛ denmisɛnnin 3 de bɛ a la maa joginnenw u kun y'olu kun fɔlɔ ta ka taa n'u ka dɔgɔtɔrɔso la nka a nana ye k'a fɔ a ko kɔni cayara kosɛbɛ ko in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ fala ye surcharge ani vitesse bagan b'a kɔnɔ maaw b'a kɔnɔ minɛnw b'a kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ k'i tufa gidɔrɔn t'i sɔn u ko kɔni ko ka kangarida kɛ bɛɛ ye maaw k'u hakili to siraba kasara la Kayikaw fɛ yen plaki dilanw olu kɔni baaraw sigira sen kan i n'a fɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen plaki 2000 o bɔra ka bɔ Kayikaw fɛ yen a kun fɔlɔ gouverneur taara olu di kalo tile 14 yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na min ye directeur régional ye n'o bɛ transport ko kunna Kayi mara la ale ye ɲɛfɔli kɛ baara kɛcogo la ni baara a bɛ ka sigi sen kan cogo min na u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi yaasa ka se ka caman kɛ joona a y'o fana fɔ yorosokaw fɛ bagan minnu bɛ bɔ ka taa Côte d'Ivoire ni Burkina n'u bɛ taa bin ɲini na olu baganw k'olu segira ka na tare o ye sabula nin waati in na binkɛnɛ a bɛna sɔrɔ u yɛrɛ ka yɔrɔ la bagan ninnu segili kɔni a jara dugudenw ye sabula u y'a yira sa k'a fɔ ni yan fana samiya fana nana ban san u bɛna u kunna yɔrɔ ka bagan ninnu dɔw bɔra Moti dɔw bɔra San wa min ye bagantigi caman ye u bɛ sira ninnu fɛ fana lakɔlɔsili la yaasa cogoya min na baganw fana u sigilen filɛ nin fala ye kɛnɛ de bɛ d'u fana ma o fana kana taa don maaw ka forow kɔnɔ o baaraw k'olu fana bɛ sen na Masinakaw fɛ sɛgɛlɛ ale segira ka na han maa dɔ yera ko sɛgɛlɛnbana yera ale la n'a b'a fɔ ma ko ver de Guinée maa kelen min n'a yer'o la sa Masinakaw ye wuli ka jɔ kɛ fala ye ja meruka de don dugu yɛrɛ o ye Nakiri ye a bɛ Sibila commune kɔnɔna na nka o kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta sa yaasa a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min k'a ka furakɛliw sigi sen kan ka sɔrɔ k'a yira sa dugu kɔnɔna na u k'a lajɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na centre carter o ye ale ka baara ye ani général d'armée Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ a la olu kɔni kun ka fɛɛrɛ sigilen don min ye sɛgɛlɛ kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ Ansongo sifinw olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa seko ni dɔnko dɔgɔkun kelen k'o baaraw kɛ kalanbila waati la
dɔgɔkun kelen min y'u ka kalanso ma ɲɛmaw ye olu bɛɛ lajɛlen y'u sen don a la bɛn ni kelenya dɔnkili tɛgɛrɛ min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka ɲɛsin bɛn ni kelenya sinsinni ma maa minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye donbolo kɛra olu ye kalanso ɲɛmaw fɛ n'o ye kapu ɲɛmaw ye ani UNICEF k'u ka nin baara ninnu k'u taabolo ye yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na u ka marabolo ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Tumutukaw y'a jira sa ko taji kɔni a bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ ka sa 7,700 ni 600 la nin waati na k'a nana kɛ 400 ye wa min ye juraw ye sabu minnu bɛ tajiko kunna olu yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko taji fana taatɔ don Tumutukaw fɛ yen don nataw la ko bɛna na ni sɔnnɔgɔya caman ye fɔlɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye kɔkan kibaruyaw olu la. Burkina Faso kaw fɛ Union Européenne maa 2 ko olu ka kasakuru yani tile 3 cɛ Burkina kaw ko n'olu tɛ se ka ɲɛ sigi la tuguni ko sabula u bɛ ka baara min kɛ o man di olu ye Benin ani Burkina wolomasiri taba olu jɛra u ka dancɛw la ka wuli ka jɔ kɛ a bɛ fɔ o ma ko patrouille belebeleba Kualukaw olu ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina sɔrɔdasiw ni Benin taw ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini min ye u ka jamana kɔni ɲɛmaa falen kɛra ye u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ Niger ale y'a jira sa nin kalo in tile 13 k'a jira k'a fɔ ko min ye UEMOA ye UEMOA wasadenw olu ka sigili 58 na n'a bɛ fɔ o ma ko parlementaires n'o ye wasadenw ye fala ye 58 na o baara bɛ ka kɛ ɲamɛkaw fɛ yen a jira sa k'u ka san wɛrɛ musaka n'o y'u ka baarakɛ musaka ye u bɛna na u da don o la u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka taa yiriwali ta nasira fɛ san 2040 k'o fana kimɛli kɛ san 2030 o kan ka wolo mun na k'o fana jateminɛw kɛ ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan UEMOA wasadenw ko n'u ka lajɛ nin y'a siɲɛ 58 ye 57 k'o kɛra Burkinakaw fɛ yen min ye janvier kalo ale tɛmɛnen na Senegalikaw ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ye Ngabu gosi kunun ko fala ye ko dɔ kɛra jajiri fasala ten u ka ndulatulaw ma ɲɛ sɔrɔ coupe du monde na k'a b'a ɲini fédération fɛ k'u ka kuma dɔ ten ko dɔ kɛra kuma na ten coupe ma sɔrɔ janjo ma ja kuma tɛ ban ko fédération k'i sen bɔ a kuma na ten minisiri ko ten Sierra Leone min ye CEDEAO ka lajɛ 69 kan ka kɛ Sierra Leone kaw fɛ yen olu bɛ labɛn na fala ye min ye dollar wari miliyɔn 124 k'u bɛna n'o de kɛ ka yɔrɔw labɛn yaasa CEDEAO maaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na Sierra Leone kɔnɔna na wa min ye jɛrɛ in ye ko Sierra Leone kɛlen k'a ta ka kɛ yiriwali sira ye ani u ka jamana ale yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ Tchad jamana ɲɛmaaw u y'a jira sa k'a fɔ ko ni san wɛrɛ janvier kalo o tile fɔlɔ n'o ye janvier kalo tile fɔlɔ san 2027 ye k'olu bɛna na visa bɔ ni farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o la sa u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Idriss Déby ye ale kɔni ye sɛbɛn sigi sen kan baabu in fɔra sa ji tɔgɔla kɛnɛ min sigira farafinna o dayɛlɛli don ko a ka laseliw senfɛ a ye nin kuma in fɔ yaasa taa ni ka seginw ka se ka nɔgɔya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna bɛɛ jamana bɛɛ kan ka nin baara in ale kɛ nka min ye Tchad ye a fɔra jamana 9 ɲɔgɔn na kɔ min ye nin baara in daminɛ funteni ale cayali hukumu kɔnɔna na Faransikaw ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Marina Ferrari ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa 142 o de tora ji la Faransikaw fɛ yen kabini juin kalo tile 19 ka na se nin waati ma Faransi kɔni bɛ k'a ka funteniba laban n'o ye funteniba sabanan ye a bɛ ka o de kunbɛn nin waati na Irankaw ka gardien de la révolution y'a jira sa k'a fɔ kununko ko min ye détroit d'Ormuz ye k'u y'a datugu o y'a datugu ko fɔ min ye Américains ye k'olu ka tila u ka kɛlɛ jalan na u dala fɔlɔ min ye taji kɔni k'a tɛna na bɔ min ye bataki ye u y'a sinsin k'a bila u ka jamana ale télévision soba la kununko o sufɛ Kibakaw ye wulikajɔ kɛ yaasa kuranko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u fɛ yen wulikajɔ min senfɛ sa nin y'a siɲɛ 3 ye kuran kun bɛ ka tigɛ o la min ye bɔlɔlɔsiraw ni mɔgɔw ka magoɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka tigɛ tile 10 nka u yɛrɛ sera ka wulikajɔ kɛ nin waati in na Kiba dugu kɔni ka sa gun dɔ fala ye gun min ni Américains kɔni ka degun ta ka ɲɛsin u ma tajiko ta nasira fɛ u yɛrɛ bɛ k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw kɛ yaasa u ka dugu bɛ se ka lafiya cogo min na sɔɔni farikolo ɲɛnajɛ kibaruya an bɛ taa o kɔnɔ n'o ye coupe du monde ye.
Coupe du monde kunungo o tun ye demi-finale filanan ye fala ye Argentine ni o bɛ Lionel Messi kɔ fala ja Lionel Messi ti taa koyi kunungo nglew ka cɛ télé k'a la ni ye joueur ni vitesse nale b'a fɔ ko sapeur pompier o kana sin ka na a lakori ten k'a lakana ngagi a ma nɔgɔya dɛ Argentine ka fila min ye Angleterre ka kelen ye Albi Celesi ale bɛ taa finale la ani Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari nata o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen sanga fɔlɔ la fala ye dolata in kɛra dolata jijalenba ye min ye mankan misɛnninw ni arbitre kow arbitre yɛrɛ kun kan o tɛnɛgɛlɛma waati dɔ la équipe in fila bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ɲini barika bonyana min ye miniti 30 kɔni kɛra k'a sɔrɔ u fila si ma se ka cɛlu sira o ɲinɛ o ye nka a nana to la sa anglais u nalen ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la tuma min na sa olu nana ka na cɛlu dasi min ye sanga 55 na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Morgan Roger ale ye cɛlu in dasi sabula gardien n'o ye Gordon ye cɛnin tɔgɔ ye di ninnu ka ko tun bɛ ɲaraki la kojugu a ko ɲinɛnen don k'a fɔ k'a bɛ ndolata la n'a ma fototalaw lajɛ a bɛ npogotigininw ni cɛnajaniw lajɛli la ye a y'u to la u nana cɛlu dasi min ka fara k'a y'i ɲɛsin bɔlɔnda a ka sɔrɔ k'i ɲɛsin sɛbɛ yɛrɛ ma min ye Argentine ye a talen an gɔnɔma waati fala ye fiɲɛ tigɛra Messi la min ye Messi ye o y'a sɔrɔ kɛlen don ka maa juguba fila sa ko n'o ye défenseur ngɛlɛba fila ye olu bɛ Messi ta kɛlɛ la arbitre tɛ kuma n'a ye ndola minɛ u b'a fo ka taa n'a ye arbitre u nan'u to la sa min ye ngilɛw ka ɲɛmaa ye u ka dege karamɔgɔ fala ale ye yɛlɛma kɛ o yɛlɛma de kɛra ngilɛw ma kojugu ye sa o la u y'u to la min ye Argentine ye ale nana kɛ dagasigi ye siɲɛ kelen tɛ taa n tɛ maa ci u tɛ bɔ yen fiyewu fo waati min na sa u ka kamalennin ni o ye a tɔgɔ ye di Enzo Fernandez sanga 85 ale nana ka n'a ji bɔ dɔn yɛlɛmana ɲamakɔrɔ yɔrɔ la dɛ u y'u to fana na tuguni min ye daga ye sanga 92 kɔnɔrɔ kɔnɔna na fala ye n'o ye prolongation ye Messi de nana ndula dɔ sɔrɔ i b'a fɔ ko corner a y'i sen don a kɔrɔ k'a kerun ka taa ja Lautaro bɛ yen Lautaro Martinez ale y'a kɛ coli la min ye Argentine ka fila Angleterre ka kelen champion du monde fala ye k'u bɛ t'u ka titre nɔfɛ u ni Espagne dimanche don a bɛ kɛ stadium min na u bɛ taa New York kaw fɛ yen Angleterre ni Faransi olu na ɲɔgɔn sɔrɔ final fitini na sibiri nata in u y'a yira sa ko final kɔni n'a kɛra fu ni fu ye prolongation tɛ kɛ ale la u bɛ taa penalty ta na directement yaasa ka se ka seba o sɔrɔ o bɛna na kɛ Miami kaw olu fɛ yen nin kalo in tile 18 nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sa ɲɔgɔn kan sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application